kunnafoni jabarin lajɛbagaw minnu bɛ an filɛ sanga ni a ka wagati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanama an b'a fɔ ko aw ni ɲantuma bi ye tarata don novembre kalo tile 15 san 2022 aw minnu bɛ sigilen kan ka bamanankan kibaru makɔnɔ don o don an b'a fɔ ko o wagati sera aw bisimila ko kura. Kunnafoni daminɛ san an bɛ daminɛ an ka jamana kɔnɔ kibaru la irisi ni Afrique jamanaw ka lajɛba colonel Asimi Goita welelen do Mali jamana kɔkankow ni diɲɛ jɛgabara minisiri u y'a yira jumado novembre kalo tile 11 san 2022 ko Muxu ye wele bila Mali ka wuli ka bɔ jamana ɲɛmaaw ma n'o ye colonel Asimi Goita ye walasa irisi ni Afrique lajɛba min bɛna kɛ juillet kalo nata san 2023 n'o bɛna kɛ jamana min kɔnɔ sa o de ye Saint-Pétersbourg. Sariaba sigili Mali jamana kɔnɔna la lada kuntigiw b'a ɲini ka lada fangaw kɔrɔta fasokanw ka ladala sariya ko don fɔlɔ na seli senfɛ novembre kalo tile 11 san 2022 Bamako kɔnɔna la Mali ladala ɲɛmaaw ye laseli kɛ laseli min kɔnɔ sa u b'a ɲini ka ladala sariya ko jɔyɔrɔ n'a kunkanko ta sariya sunba kura kɔnɔna la ani a sigili sen kan i n'a fɔ ladala tɔnma minnu bɛ n'an b'a wele ko HAT fara o kan sa u b'a ɲini ko ladala sariya sun jɔli sigida la o ka jɛya ka ɲɛ sariya sunba kura in kɔnɔna la min bɛna labɛn sa Mali fanga kɔrɔbaw fɛ. Fasokanw ka foroba jɛkulu min ɲɛsinnen bɛ lakɔli bilako ma Mali kɔnɔ lakani sosiali ɲɛta senfɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛ tigɛ sa walasa baara min bɛ kɛ lakɔli bilabaw ye Mali kɔnɔ k'u ka se u ka pénition sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ gɛlɛya ma don a la ka lakɔli bilabaw ka gɛlɛya ɲɔngiri walasa k'u ka ko ɲɛnabɔ joona joona o ye fɛɛrɛw ye sa minnu ka laɲini ye faso ka lakɔli bila foroba jɛkulu foro in kɔfɔlen bɛ tile 3 kɔnɔ ka taa novembre kalo tile 10 fo ka taa bila novembre kalo tile 12 san 2022 wa a labɛnna kɛnɛya ko ni sigida yiriwali minisiriso fɛ minisiri ɲɛmɔgɔ kɔrɔsigi colonel Ablaye Mayiga ka ɲɛmaa kɔnɔ a tun bɛ Mayeva walasa ka sariya sun in bɔ kiiritigɛsoba labɛnni kan kiiritigɛlaw ka tɔnba bɛ ka tile 5 lafiɲɛ bɔ labɛn ka daminɛ novembre kalo tile 29 san 2022 foroba baarakɛlaw ani sigida somɔgɔw ka kumaɲɔgɔnya minisiri ma san 2022 novembre kalo tile 9 la kiiritigɛlaw ka tɔnba min bɛ yen nɔ ani kiiritigɛlaw ka tɔnba hɔrɔnyalen u y'a jira k'a fɔ ko baaradabila jɛkulu bɛ na baaradabila Mali jamana kɔnɔna na ka daminɛ novembre kalo tile 29 san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 7 fo ka taa se san 30 ma baarakɛdon 5 kɔnɔna la wa ka da kolo kan ko nin ko in bɛ se ka lakurakuraya wagati bɛɛ. Sisan bɛ taa Mopti dugu kɔnɔna na sodasiw sera ka bagan sɔrɔ ka bɔ banbagaci wale maaw bolo Mali kɛlɛkɛcɛw ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan Somadugu dugu kɔnɔna na walasa ka baganw labɔ ka di sigida mɔgɔw ma u nisɔndiyara kosɛbɛ nin ko in na o bagan ninnu tɛ se ka kɛ mɔgɔ fagalaw ka kɛlɛ disi kan. Mali kunnafoni jabarin lajɛbagaw aw garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadɔni ye bi ka da aw tulo kan an b'a fɔ k'aw k'a mɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.